iladi ayyana abada ma amatan wa al ayatu nasiru namu jumakari setigi ama ɲini ala fɛ wajibate jamana min n'an b'a kɔnɔ n'o ye Mali wajibate ala ka hinɛ an na ala k'an ka jamana sutura ala k'an ka jamana sutura ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga ko damadɔ ni ko damadɔ min dalen bɛ ka jamana sɛgɛn kɔkanama ani kɔkanama ala b'a gundo dɔn ala k'u malo jugu minnu ɲɛsinnen bɛ Mali ma min donnen don min dogolen don ala k'u malo ni ala y'u malo wajibate ala k'u jira an na an ka daji t'u kun na wajibate o kɔfɛ ala ka hɛrɛ sɔrɔ an ka jamana k'an ka jamana kisi k'a tanga bamanja wale janfa wale jamana den ɲuman ani jamana den jugu janfa bi maa o maa kɔnɔ ala k'i nagasi ala k'i nagasi ala k'i nagasi ala ko k'a ka ala kama a ko kɛ ya Rasulullah Muhammadu barika kama a ko kɛ Maka ni Madina barika kama a ko kɛ Kurɛsiw barika kama ya rabbi dugawu kɛbaa ye anw ye wajibata an kana saliya dugawu la sabula dugawu min minɛ b'a ye Allahu ta'ala ye i tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ a'uzu billahi minash shaitanir rajim Allahumma inni as'al al-Qur'an في الدنيا والآخرة لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله كل يحين عبدنا مع الله لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين kaka firifan la kodɔn karamɔgɔ batungara mbala tugo bɛde wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a boliko siɲɛ 400 ani siɲɛ 8 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Bouakar Payitawo ko a k'i k'a dɔn jamanakuntigi min ye CNT ye a kun ye suwani da jamanakuntigi kan hakilina dɔw la ani wulikajɔ dɔw la jamanakuntigi a ko ale yɛrɛ se ka fɛn jalatigɛ jamana sariya sunba n'o ye cour constitutionnelle ye o kuma a bɛ taa don olu kɔrɔ n'olu ye min fɔ olu de sariya tɔnbaa ye wa jamana ɲɛnabɔli sira b'olu de bolo ale t'a jalatigɛ wajibate sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye waati ye ni hakili b'a la député bulonkɔrɔ tɛmɛnen olu ye kungo sɔrɔ sabula u ye nafolomuguba dɔ voté u yɛrɛ k'u ta i k'a dɔn ka k'u ka sara ye wajibate k'a dɔn o mankan ma ban o wulikajɔ ma ban mɔgɔw kamana guwanen a k'i k'a dɔn CNT jɛrɛjɛkulu min bɛ Assemblée nationale nɔ na camancɛ fanga na o don ko olu fana kun ye hakili jagabɔ kɛ ka jateminɛ kɛ k'u ni sɔrɔ dɔ ka kan makama ani bonya dɔw bɛ yen o k'a ta ka d'u ma wari la wajibate k'a dɔn u ye kuma in fɔ jamanakuntigi dun i k'a dɔn ale se ka fɛn jalatigɛ fo a k'a ta k'a di cour constitutionnelle ma maakɔrɔba 9 minnu bɛ yen ni sariyatigiw don k'olu ko hakili jagabɔ wajibate olu ka jaabi bɔra ka bin u ko i k'a dɔn CNT dɔrɔmɛ 20 di d'u ma wajibate k'a dɔn foyi tɛ fara u ka sara kan makama ni sɔrɔ min n'u ko o ka ta ka d'u ma a tɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin ko in maa minnu bɛ ko kalama jamana kɔnɔ caman sigilen bɛ ka nin jaabi kɔnɔ article 147 min bɛ jamana sariyabolo kofɔ cour constitutionnelle wajibate k'a dɔn ayiwa ko n'a bɛ tigɛ jamana kɔnɔ sariyabolo la n'a fanga ka bon wajibate k'a dɔn a bɛ taa da olu de ɲɛkɔrɔ olu b'u hakili jagabɔ n'a ka ɲi jamana ma walima a man ɲi jamana ma projet o ye hakilina ye hakilina min n'a taara wajibate k'a dɔn CNT fɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajibate k'a dɔn ayiwa ni baara bɛ kɛ jamana kɔnɔ janko nin n'a ɲɔgɔnna ko tile 15 de dilen don a tali ni ka taa ɲɛfɔ i k'a dɔn sariya sunba kɔrɔ sariya sunba fana i k'a dɔn olu b'u ka jaabi bɔ k'a di n'a ka ɲi walima n'a ma ɲi jamana ma wajibate novembre kalo tile 16 san 2023 i b'a ye k'a fɔ sɛbɛnfuraw dara ɲɔgɔn kan min ye camancɛ fanga ye transition janko bolofara min n'o bɛ taa ka ɲɛsin CNT ma juin kalo tile 19 san 2023 o ko sariyabolo min ma loi organique min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin maa minnu dalen don camancɛ fanga ka député bulo kɔnɔ n'o ye conseil national de transition ye wajibate k'a don ni min ka kan bonya min kan ka ta ka d'u ma ani nafolo kasabi min kan ka d'u ma sara la sɛbɛnnikɛla ko fo ka taa se juin kalo tile 19 ma sɛgɛsɛgɛliw kɛra u kun ye jateminɛ
minɛnw ani hakili jagabɔw kɛ wajibati k'a don laban nana ye min kɔni ye olu yɛrɛ dama ye u ka bɛnko la bɛnko la in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin nafolo kasabi min kan ka d'u ma sara la walima min kan ka d'u ma tɔrɔmɔɲɔ na wajibati maa 100 ani maa 30 wajibati o de tun bɛ kɛnɛ k'a don a bɛɛ lajɛlen ko dɔ ka fara saraw kan maa ma sɔrɔ min ko fɛn ka bɔ a la walima a ti kɛ walima maa min tora kɔfɛ wajibati o kɛlen sariya b'u yamaruya u b'o den ŋaniya sɛbɛnw dasa ka t'o jira jamanakuntigi la jamanakuntigi fana ale kan ka jaabi di k'a fɔ jamana bɛ nin d'a ma ani nin ka kan nka min ye jamanakuntigi ye sariya bolo min b'ale fana ni sanjɛ o de ye n ɲininka a wa cour constitutionnelle a k'u ka sabali a b'a jira i k'a dɔn maakɔrɔba ninnu na olu k'a lajɛ n'a sɔrɔla u ni nin sɔrɔ ninnu ka kan n'i ye jamana ta k'a lajɛ loi organique min bɛ hɛrɛ ani bonya ta ka ɲɛsin députés ni sénateurs ma wajibati k'a dɔn cour constitutionnelle de b'a bɛɛ lajɛlen jalatigɛ u ka jalatigɛli kɔni jaabi bɔra ka bin wajibati u y'a jira k'a fɔ nin sarakisɛ min ni CNT mɔgɔw bɛɛ n'a kan a ti ɲɛ wajibati k'a dɔn wari se ka ta ka d'u ma min ye makama ye o ti ta ka d'u ma kɔrɔlen min fɔra wajibati k'a dɔn fɛn min ni fɛn min kun fɔra kabini ko daminɛ na o bi d'u ma camancɛ fanga yɛrɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri wajibati k'a dɔn sariya sɔsɔ t'a la u se k'u ka baara kɛ wajibati k'a dɔn u ye sɛbɛnfura caman lajɛ sarakisɛ caman lajɛ min ni min bi bɛn min ni min ti bɛn n'o y'i bɔ a la wajibati k'a dɔn a ko n'i ye jamana ta k'a lajɛ an bi dangan min na sɔrɔ bi kɛ kɛcogo min na a kan ka tila ten janko min ye camancɛ fanga ye a boloma dalen bɛ sariyatigiw kan sariyatigi minnu n'o ye cour constitutionnelle ye ale de bi jamana fɛ bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ sariyako taabolo la o tuma CNT u kun ye hakilina minnu da wajibati k'a dɔn article ka can olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ o ti ɲɛ article 4 5 6 wajibati k'a dɔn a ma dafa ka sababu kɛ min ye u ye kasabiko ni avantage n'o ye u ni sɔrɔ minnu ka kan o min kan ka d'u ma u y'a jira k'a fɔ article 4 wajibati k'a dɔn o bɛ hakilina dɔw kofɔ sara min kan ka d'u ma o fɔlen don u ni min ka kan o fɔlen don kalo o kalo wajibati k'a dɔn soko nasiraw la u bi baara min kɛ u ka chauffeur wajibati ka taa se bureau kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen ma min ye essence ani téléphone sara min bi d'u ma wajibati danbi k'o de ma dɔwɛrɛ tɛ far'o kan i k'a dɔn fɛn tɛna b'o la o tuma u bɛ fɛn wɛrɛ min nɔfɛ n'o ye makaama wɛrɛ ye walima i k'a dɔn a CNT yɛrɛ ɲɛma jɔkundama dɔ ka d'o ma sɔrɔ bolo dɔ la u y'a jira k'a fɔ nin ji kɛkun tɛ sabula camancɛ fanga bɛ hakilina ni kutumu min kɔnɔ wajibati k'a dɔn lawaralen tɛ o tuma olu cɛkɔrɔba maa 9 olu maakɔrɔba maa 9 u ma jɛn n'a ye n'olu dun ma jɛn n'a ye bɛɛ jamanakuntigi se k'a signé nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indicateur du renouveau maa min ye sɛbɛnni kɛ karamɔgɔ dɔ tun a tɔgɔ ko Tayiru Male a ko min ye bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛ karamɔgɔ dɔ min ye an ka jago ni usine ministre n'o ye fulakɛ Musa Alasani Jalo karamɔgɔ dɔ sunkalo ɲɛkɔrɔ la a ye wulikajɔ min kɛ ni ka fan bɛɛ lajɛlen ka sen nɔ ye karamɔgɔ dɔ k'a kelen ta ni maa minnu jɛra k'a kɛ a ye bonyamasegin ta tarata tɛmɛnen ni k'a ɲɛsin olu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye usine ko ni jago kofɔ i bɛ opérateur économique kofɔ min y'an ka sɔrɔ tigilamɔgɔbaw ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ jamana ɲɛnɛmali a bɛ olu de bolo kɔnɔ a ko min kɔni ala ka kalo lahɔrɔmaba ye n'o ye sunkalo kalo ye san o san n'ale kɔni waati sɔrɔla ka ban jatigiw de bɛ daminɛ jɔrɔw de bɛ daminɛ sabu kalo kelen tile 30 wari min bɛ dun a kɔnɔ a tɛ dun san kalo 3 kɔnɔ o ye wajibi ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye sukaro ye ale ye fɛn mandi ye min ye nɔnɔ tulu ye ka taa bila dunfɛn wɛrɛw la bɛɛ lajɛlen de bɛ girin nin kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ fo a ka sɔrɔ jamanadenw de fɛ a nɔgɔnin na jɔn ni jɔn de bɛna n'a ya waati o y'an ka jurabaw ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali juraw ye olu tɔgɔla Soba n'o ye chambre de commerce d'industrie du Mali o nunjuru bɛ maa min bolo bi o de Manju Sɛnbara sɛbɛnnikɛla ko min ye Manju ye i b'a ye k'a fɔ ale y'u bisimila tarata tɛmɛnen min kɔni ye usine tigiw ni jagokɛlaw ka Soba i b'a ye k'a fɔ Manju karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ale n'a ka jama délégation o y'u bisimila min ye bisimila ko ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ Musa Alasani Jalo karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a kelen ma taa ni ka taa Manju
fe ani DGCC o ɲɛma a n'o taara ɲɔgɔn fɛ sabu jateminɛw fana baara b'ale bolo sɛbɛnnikɛlaw ko u taalen tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca u y'u dantigɛ joona joona min ye chambre de commerce d'industrie président Manju Senpara anw nana min na o de ye bonyamasegin ye sabu sunkalo ɲɛkɔrɔ la an y'an wakili ta k'a da ni ka jama kan an y'a yira aw la malidenw mago bɛ fɛn minnu na sunkalo kalo kelen kɔnɔ a kana dɛsɛ o tuma min ye Manju ye o don in kama Manju ye layidu ta ye k'a tɛ dɛsɛ abada sunkalo bɛ don k'a ban fo ka tila k'a tɔ fɛn fɛn ne to magasin kɔnɔ o tuma k'a ko kɛra o kɛcogo ye n'a dun ma ka fɔ a kɛra o kɛcogo ɲuman ye sunkalo ɲuman tɛmɛna ka ban karamɔgɔ Dabatokɔrɔ min ye Musa Alasani Jalo ye n'o ye ministre a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara a ko n'i ye maa bila baara la baara kɛra ka ɲa o tuma n'i ma wuli ka taa barika da ka bonya k'a ye i ye fitiri wale o tuma min y'an ka jamana ye karamɔgɔ Dabatokɔrɔ wale ɲuman nɔ jamana don min kɔni fitiri wale abada maliden t'o dɔn n'i ye min k'a kɛcogo lakika la maliden b'i bila o minɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛlaw ko min ko ye Musa Alasani Jalo a ye Manju fo k'a tanu fo k'a wale ɲuman dɔn min ye Manju ye fo ka ji jigin a tɔn na f'a ye ɲɛjini bɔ a ka teli o fɛn minɛ sɛbɛnnikɛlaw ko jɔnni ka teli o fɛ Manju e y'a dɔn de m'a ye télé la cogo min na a ka teli o fɛ n'i y'a tanu k'a tɔn a bɛ ɲɛji bɔ n'a bɔr'o la hali mètre kelen ma deli ka don n'a cɛ e bɛ ne de ɲininka ne min y'a ka kuma ne teliyara sɛbɛnnikɛla ka kuma ne teliyara o la o ne min y'a ka sokɔnɔ ɲinɛ Manju ka teli ɲɛji bɔ fɛ wa ne min ye sokɔnɔ ɲinɛ n'i ye ne ɲininka ne e ye nin fɔ yarɔ kɔni i na kalo tigɛ naam o tuma n bɛ k'i lamɛn tɛmɛ n'a ye sa o b'i jaabi o karamɔgɔ Dabatokɔrɔ min ye Tayiru Male ye Male a ko tiɲɛ yɛrɛ la min kɔni Mali jago ni usine minisiri ye karamɔgɔ Dabatokɔrɔ a kɔni sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara a y'a yira k'a fɔ sunkalo mana ban karamɔgɔ Dabatokɔrɔ min ye diɲɛlatigɛ tɔw bɛ yen i ka da la k'a fɔ sabu ni taama ma jɔ bolo fifa tɛ jɔ o tuma min kɔni ye balo ye ka taa bila dunfɛn wɛrɛ la o tuma jagokɛlaw k'u jilaja cogo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o kana dɛsɛ Maliba in kɔnɔ sabu diɲɛ ka gɛlɛ bɛɛ lajɛlen b'o dɔn nka ko fiɲɛ maa wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na Mali y'i dun ka fɔ a bɛ se ka sabati cogo min na ko y'ale ka hamina ko n'ale ka jɔrɔba ye Manju ye layidu ta ye hali bi k'a k'a da ka sunɔgɔ o tuma k'o tɛ dɛsɛ kunnafoni filanan ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Jabate marifa dilanba ale k'an ka s'a ci cogo la n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Alliance Bɛnkankura MS Tarawele nin y'a ka sɛbɛnni ye Jabate k'a dɔn tosira tɔ ka guwan fɛn min n'a bɛ fɔ ni ɲɛ t'a la ni mɔɔw ɲɛ t'a la Jabate maa kamana bɛ gan o la nka fɛn min denmisɛnw ɲuman na vis-à-vis don Jabate o fɔ man go carte d'identité nationale ordinaire kɔrɔlen min n'a bɛ dilan an fɛ yan Jabate k'a dɔn a tununa sɛbɛnnikɛlaw k'a tununa o tɛ kuma kura ye kɔrɔlen don Jabate maanifin adamaden bɛ si ka yaala carte d'identité nationale nɔfɛ jamana kɔnɔ jamana min ye indépendance ta a ka ca san 60 ye o manga jango an bi fanga min na n'o ye camancɛ fanga ye o manga Jabate k'a dɔn baara dɔnbaliya don wa yalima dabɔngama don a ko n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ k'a fɔ hadamaden de bi carte d'identité ɲini ka dɛsɛ Jabate k'a dɔn kuma min don maanifin yɛrɛ kamana bi guwa fɔ k'a fɔ k'a to ten ni carte d'identité nationale Jabate k'a dɔn ayiwa a b'i ni ka waati jan bɔ san damadɔ yɛrɛ n'a diya i y'o fɔ Jabate k'a dɔn carte d'identité tɛ sɔrɔ polisiso la a tɛ sɔrɔ gendarmerie la a tɛ sɔrɔ togoda la maanifin bi soli ka wuli kabini fajiri sɛbɛnfura min ni bɛɛ lajɛlen n'a sɔrɔli ka kan n'i ye jamana den ye Jabate sabula baara foyi tɛ se ka kɛ carte d'identité kɔ bugunnatigɛ sɛbɛn don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jabate k'a dɔn don o don fitini de bɛ bila ka taa polisiso ni gendarmerie la den tan den 50 n'o tilala ka ban maa min bara k'a ɲini a ka ca maa 1000 ye Jabate o tɛ fɛn ye a bɛrɛ ta faamaw kun y'a jira waati la Jabate ŋaniya kun dɔnnen don sabula carte d'identité biométrique min n'o bi f'u fɛ Jabate kun b'a fɛ k'a bɛɛ lajɛlen falen o la n'o kɛcogo ɲɛna Jabate n'o baara nɔgɔyara o ka ɲi kɛ k'o den ma ɲɛ Jabate o den ma se ka dafa wariba kule de tununa o ko sababu la Jabate kɔrɔlen dara k'an dan kura dɛsɛra ka sɔrɔ a ko i k'a dɔn faama dɔw bɛ yen olu dalaminɛ k'a don carte d'identité biométrique a bɔlen don koyi mɔɔw de bannen don ka taa nɔfɛ a ko nkalon Jabate nin ɲɔgɔn na nkalonba fila tɛ jamana kɔnɔ carte d'identité biométrique bɛ min dilancogo man ɲɛ Jabate a ko erreur kɛra a la a b'a falen o erreur kelenw b'a la Jabate hali bi i bara ka insister o kuma kan a ko nin ye kalo da ye Jabate o kuma mun ni mun de bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko hadamaden kamana ganna nin baara ninnu kalifalen bɛ ministère de la sécurité protection civile ma Jabate k'a dɔn dɔ bɛ yen o y'a jira k'a fɔ min ye carte d'identité ye a baara ma jɔ koyi sabula min ye commissariat ni sous préfecture ye Jabate ko i k'a dɔn don o don i k'a dɔn ayiwa caman bɛ ta ka taa
d'olu ma nin fana ye ngalon de maanifin jɔlen don commissariat da la maa kɛmɛ 500 don o don n'a bɛ sɔrɔ yalima u bɛ taa laake kɛ wa wajaba tɛ ko ninnu de kuma ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn fɔ min bɛ faamu fɛn fɔ min bɛ si dɔn wajaba tɛ carte d'identité nationale kɔrɔ min bɛ yen maa min b'a dilan kabini Musa Tile o ye graphique industrie Alu Tomota. Il faut pas avoir peur des mots. Jamana bi jɔ tan de. A tonnen do yen. Taa graphique la ɲa min ye ɲɛna a ka ca c'est plus de 100,000 cartes d'identité min bilalen don n'u ma taa ta. Ka sababu kɛ mun ye? Mais je sais pas. Mais pourquoi il y a quel problème? An bɛ nin gɛlɛyaba in na. A ye Alu wele. Carte d'identité minnu b'i bolo. A di jamana ma. Wari t'an bolo ka d'i ma. Walahi a b'a ni. U k'a wele dɔrɔn a di jamana ma. O ye wulibali ye. Mais il y a un problème. O ye wulibali ye. Mɔgɔ bara ka sa pièce ko la carte d'identité sɔrɔ. Wajaba tɛ biométrique min fɔra tɛgɛ tɛ se ka da o kan i mana sɔrɔ erreur min b'a kɔnɔ danda la a kɛra dusukasi da mais c'est un problème la kibaru Abidjan tout près carte d'identité biométrique n'a b'i bolo walima carte ni na ils prennent pas o t'a minɛ o ye tiɲɛ mais il y a quel problème problème bɛ mais non mais an tɛ se ka to nin na dɛ an tɛ se ka to nin na bada yɔrɔ minnu bɛ yen ni gɛlɛya man ka don a la wajaba t'o man kan quoi man kan Mali tɛmɛn'o kan jamana in bɛ yɔrɔ min a ka d'an bɛɛ ye an tɛmɛn'o kan mɛnna an b'an ka don ni ɲɔgɔnna problème fiyewu c'est à dire que carte d'identité biométrique a ma ɲɛ carte nationale min bɛ yen a y'o bɔ k'o di mɔgɔw ma ni biométrique ɲɛna don min an bɛ nationale in bila 2 ans le même problème 2 ans le même problème a bɛ maliyɛn bɛɛ kɔnɔ ko carte de tɛ Mali kɔnɔ walima a tɛ ka dilan carte bɛ yen la kibaru kɛ n wele ka taa tɛ tɛmɛ o kan a tɔgɔ de Alu Tomota ka yɔrɔ in tɔgɔ graphique industrie magasin falen don a la il y a plus de 100,000 cartes d'identité n'u ko k'a million kelen classé d'officier ne prenez même pas de l'argent a y'a fɔ Alu ye cɛ est malien comme les autres malidenw mago bɛ carte d'identité la a d'a ma il va donner gratuitement au pays n kun tɛ nin kalama nin dilanlen bannen bɛ a bɛ tiɲɛ mais non nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle alliance kɔnɔ a ka bi bɔli la cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pub wajaba tɛ naamu ni maa min ma kɛ jiri fɛ a suma kama i na kɛ jiri fɛ a den kama n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ b'a tugura ne bɛ n tigɛ don joona lɔbɔ d'Afrique maa min ye sɛbɛnni kɛ a kɔnɔ sɔgɔmaden na ayiwa o ye la rédaction ye bɛɛ lajɛlen jara ni ka min sɛbɛn sɛbɛnnikɛla ko sike a ko marakala zone tɛ fila binaja don a ko n'i ye kuma in taabolo lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura a bɛ kuma la fɛn min kan o de banmanci juguba dɔ bɛ yen n'o ye Yade Agali ale ni Amadu Kufa i b'a ye k'a fɔ n'olu ye faso maliden ye nka u bɛ tɔn bolo min na min ye Saheli jamana kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tugura min kɔni ye Mali ɲɛmaaw kɛmɛ k'u dulon nafolomafɛn minnu b'u bolo karamɔgɔ dɔ b'a tugura a bɛ ntaraki ka b'u bolo wa n'u yera diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u bɛ minɛ ni k'u di kiiri tigɛlamɔgɔw ma sɛbɛnnikɛla ko Mali ɲɛmaaw kɛlen k'o kuma b'u da karamɔgɔ dɔ b'a tugura k'a daminɛ don fo bi u bɛ ka ɲini o kuma hali bi u ma yeba nka an b'o sigi kɔnɔna la min ye lamɛrikɛnw olu ye dɔ fara ko kan ni k'a yira k'a fɔ lamɛrikɛnw ka den dɔw olu kɔni minɛna bamanciw fɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye Saheli kɔnɔnaw ye a ko n'i y'a lajɛ bamanci jɛrɛjɛkulu caman caman de bɛ yen minnu kolosalen don ɲɔgɔn na a ko min kɔni Mali cɛba fila ye karamɔgɔ b'a tugura olu tɔgɔ fɔra kɔnɔ n'o ye Sema ka dankelenw ye Yade Agadi ale ni Amadu Kufa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye jeune min ye karamɔgɔ b'a tugura min kɔni Ali Kayida ye ne nin bɛɛ lajɛlen fɔra maninfin jaw de bɛ tigɛ bamanci tɔnbelebaw dɔn ale ni min ye Al Murabituni ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni jɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ŋaniya kelen de b'u bɛɛ la o de ye an ka diɲɛ ɲaami o tuma min kɔni Mali ye sa u y'u ka hakilina jugu ta ka Mali sɛgɛrɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura i b'a ye k'a fɔ nka min kɔni jamana ɲɛmaaw ye o tuma fɛɛrɛ bɛ ka sɔrɔ a la dɔɔni dɔɔni hali n'a ma ban pepepewu karamɔgɔ dɔ b'a tugura belebele kɔni bɔra a la sɛbɛnnikɛla ko min ye lamɛrikɛnw ye olu kɔni faralen bɛ Mali ɲɛmaaw ka hakilina kan ni ka laɲini kɛ k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma o tuma bɛɛ k'i ka lipu ta bɛɛ k'i ka karamɔgɔ dɔ b'a tugura i ka tɔrɔsi ta i ka nin cɛba fila ɲini Mali kɔnɔna la n'i sera k'u ye i kɛra banna ye ka ban min ye Amadu Kufa Yade Agali o tuma an ka ɲini Bamanju terrorisiw an minnu tulo b'an kan na maa minnu kɛlen bɛ k'a bila kɛlɛ la maa kundanw don u b'a ka ɲini diɲɛ fan bɛɛ n'u sɔrɔla u b'u fa aw yɛrɛ b'i fa aw ka wari sɔrɔ aw ni ka bɔ fɛn bɛɛ la Yade Agali a ɲɛnama minɛ
Amadu Kufa a ɲɛnama minɛ walima i k'a kunti i k'a su jira Amerika la miliyari caman bi d'i ma wele da filɛ nin ye k'a fɔ a ye dɛ a y'u minɛ dɛ naam a tɛ laban sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Batukura i b'a ye k'a fɔ l'Américain man'u senno ni ɲɔgɔnna ko la i b'a ye k'a fɔ mɛ o mɛ a bɛ taa labanw ta la sabu n'i y'a lajɛ sebelebeleba b'u ye diɲɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko hali u ka wari minnu maralen bɛ yɔrɔw la karamɔgɔ Batukura ko maa si kana sɔn bilen ka tankan bɔ la ka d'u ma a ko min kɔni ɲinini de sa karamɔgɔ Batukura baaraw de daminɛna sabu n'i y'a lajɛ min ye ninnu ka jirajɛkulu tɔn u ye tiɲɛni mun ta ni ka Saheli jamanaw sɛgɛrɛ karamɔgɔ Batukura k'a dagosi ka bɔ o tuma Amadu Kufa Iyade Agale o tuma dɔ farala ko kan sa n'u minɛna karamɔgɔ Batukura an b'u kɛ juma dɔ kutuba min ye o naji ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Lobe d'Afrique kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni Jabate npogotigini kɔnɔɲɛ fɔlɔ mana kɛ filaninw ye Jabate k'a dɔn a laban bɛ siran den wolo ɲɛ n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma Lilith nin y'a bolo ko siɲɛ 60 ani siɲɛ 3 ye Kadija B.T. Suge nin y'a ka fasiri ye o lakanan kelen min ni kɛ bɛ Iyade Agale kɔ Jabate k'a dɔn u ka maa murumuru tɔ Jabate k'a dɔn faali i k'a dɔn a n'u b'a jamana in kɔnɔ don o don Jabate k'a dɔn Bamanji i k'a dɔn a su de bɛ don su donkojugu cɛjugu la Jabate sabula u tɛ ɲuman kɛ n'u sɔrɔla ɲuman fana tɛ da u kan Afrikalo tile 22 c'est 2024 Jabate k'a dɔn maa 4 u filɛ k'u kari bitigi de kɔnɔ bara dugu min n'u k'a ma bara Jabate k'a dɔn denmisɛnnin fitinin dɔ san 12 u harabatɔ y'o jogi ka taa sɔnni kɛ bitigi in kɔnɔ sabula u tɛ dɔwɛrɛ la binkani ni sɔnni kɔ o kɔni kɛ cɛ 4 u y'u digi Jabate kuma fɔ lakana tigilabaw ye olu y'u nɔbɔ k'u nɔbɔ ka sin ka taa tɛgɛ kɛ maa 2 la ten gabi olu bɛɛ lajɛlen Bamanjingana ye minnu lakodɔnnen don min ye Maliki Aga Sagafu ani Alhamadi Age Agafu Jabate ninnu bɛ Tambako o bɛ Ansongo mara la chef d'état-major des armées Jabate k'a dɔn sɔrɔsiw ka nin wulikajɔ joona ka Bamanji nɔbɔ ka tɛgɛ da u kan Jabate u ye foli ani tanu kɛ u ma dɔn o ma koyi Jabate k'a dɔn Guruma Ɲafugen kɔnɔ ba kɔfɛla la Jabate Afrikalo tile 22 n'a tile 23 u nana ta min wuli ke yen yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen salo Jabate lakana kadara kɔnɔ ka taa gosi fo Sarafere Mali armée a taara bɔ terroriste cɛ 5 kan k'olu ni kɛnɛ karaba k'olu bila ka taa lahara u ma daw ma Jabate k'a dɔn wulikajɛ kelen kɔnɔ u y'u kunda Tanga min ye sɔrɔsikulu caman de u sina ka Bamanjuw sina ka bali te k'u bɛna balina kɛ yangadi yen ye Jabate an ka sɔrɔsi kelen jogina nka u ye maa min ni kɛnɛ karaba ye a ka ca maa 24 ye Jabate k'a dɔn min ye kalifare ye sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan maa minnu kɔni bolila maa t'o su da dɔn sabula sanfɛmɔɔw olu y'u hakili don la olu bɛɛ lajɛlen sisi k'u dasi an bɛ don min na ko bi sira minnu digɛlen kun don o fanfɛlaw la état-major général l'armée Jabate a ko i k'a dɔn kɛnɛ furala k'a jɛ Bamanji hali n'u ma ɲɛ k'u bɛna sabula u bɛ ɲinɛ de ye ko sɛ hali n'u ma ɲɛ k'u bɛna u na waati jan kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni u n'o to yen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Eleti kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ ayiwa o ye la rédaction ye u ye mun fɔ karamɔgɔ Batukura a ko an ka taa min ye Koro ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Koro i bɛ jamana cɛmancɛ bolo kofɔ sabu ale bɛ Mopti marabolo kɛrɛnkɛrɛnna min ye Bandiagara région kurakuranin ye Koro bɛ Bandiagara o région kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Bamantia wale karamɔgɔ Batukura hali bi min ye Korokaw ye u bolo 2 b'u kun ni ka worontɔ sabu dugu dɔw bɛ yen a ko dugu tɛ jɛ ka su ko abada min ye Bamantiw ye n'u ma taa fo maa dɔw la ni ka t'u ka danajugu kɛ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko Mali armée u b'u sɔn nka min ye dɔɔni u tɛ tɔtɔ foyi la karamɔgɔ Batukura dugu minnu bɛ ni Mali armée tɛ se o yɔrɔw la a ko Bamantiw de bɛ taa firikan kɛ maaw kan ni k'u ka baganw minɛ k'u salo ka taa n'u ye walima min ye dɔgɔjɔlaw ye ka sin ka bali k'u ka mobili minɛ ka don n'u ye tu la sɛbɛnnikɛla ko min ye nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna ye u ye mobili 3 minɛ ka don tu kɔnɔna la maa 100 ni maa 10 bɔɲɔgɔnko o b'u bolo karamɔgɔ Batukura min ye sɛbɛn wari miliyari 1 ni ɲari ye o tuma u y'u kanabɔ n'o ye jeune maaw ye o tuma ko k'u da olu tigɛ olu ka sɔrɔ k'olu hɔrɔnya sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali armée ko petew min kɔni ye négociation ye karamɔgɔ Batukura u ni Bamanci si t'u sigi kɛnɛ kelen kan o tuma i ka sɔn walima u k'i ni kɛnɛ karaba wa min ye Mali armée u y'a jira k'a fɔ maa minnu b'u bolo kɔnɔna la u ye laidu ta jamanadenw ye u b'u wɔgɔbɛ k'u du somɔgɔw ma karamɔgɔ Batukura ko tɔ ye donko de ye sɛbɛnnikɛla ko an b'o sigi kɔnɔna la n'i ye Koro yɛrɛ lajɛ armée kɔni kɛmɛ ka hakilina dɔ ta ni ka Korokaw sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ Bamanci dogolen bɛ tu kɔnɔna la maa dɔw de
kɔni bɛ n'o jura dɔw ye u bɛ taji san karamɔgɔ dɔ b'a ni ka taa d'u ma min kɔni ye sɔrɔsiw ye lettre sirigal dɔ bɔra k'a yira k'a fɔ maa o maa ne de kɔni taji feerela ye k'a daminɛ koro dugu kɔnɔ k'i bɛ koro bunakun sago i man ka tɛmɛ 20 litres den tan kan sɛbɛnnikɛla ko min ye 20 litres den tan o bouton falen karamɔgɔ dɔ b'a n'i tɛmɛn'o ka siga bɛ k'i la min kɔni ye juraw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni tɛ bɛn abada min kɔni olu ka baara ye karamɔgɔ dɔ b'a ko maa t'o taabolo f'olu ye ko sabu n'i ye koro dugu kɔnɔna lajɛ ani dugu minnu bɛ koro furancɛ kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a ko bɛɛ lajɛlen mago bɛ taji la k'olu tɛ banmanci ye k'u tɛ taa taji feere banmanci ma u ni maa tɛ janfa la o tuma ko n'olu fana y'u sigi ka o taji feere dabila o dugu kofɔlenw ye k'olu ka ɲɛnamaya bɛna kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye juru ye u kɛn bɛ k'a kun sama u ni ɲɔgɔn cɛ min ye finitigilakaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko a tɛ bɔ da fɛ juraw ko k'a bɛ bɔ da fɛ min kɔni ye juraw ye sa karamɔgɔ dɔ b'a a nat'olu ta la wa walima a nat'o faamaw ta la o ɲininkali to min bɛ a t'o bɔ u ka bɛn ko la bɛɛ hamina ko ye kelen o sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a min kɔni ye jamana cɛmancɛ bolo ye ko an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ jɔnko ala Bandiagara ni koro fura kɔnɔna la a ko Bamanchu kɔni ka danna juguya karamɔgɔ dɔ b'a ko kulekan kɔni dɔ bɛ ka kala ten sa o kuma sɔrɔsiw k'a lajɛ u ka dɔn yɛlɛma ɲamakɔrɔ kunnafoni filan ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Wajibate naamu fɛn o fɛn n'a bɛ se k'i kunu kana sɔn abada u ka nɛ da i la k'i nɛmu Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Alhaji Abe Haidara Shirifukɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Wajibate k'a dɔn ngana minɛ nganaya Wajibate k'a dɔn i t'a tɔnɔ dun don kelen Wajibate sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 408 ye fédération 21 Wajibate nin bɛɛ lajɛlen a ka danaya ta k'a da Abibu Sisoko kan Wajibate sabula comité national olympique sportif i k'a dɔn a ka bureau sigi min bɛna kɛ Abibu Sila hal Abibu Safurula Abibu Sisoko hal n'a mi kanbɔ hal n'a ma taa kɛnɛ kan a bi kɛ président ye jagoya la sabula san 20 ni kɔ i bara ka senosmu i bara ka baara kɛ mina ma dajɛngɛ don o don ɲɛta Wajibate k'a dɔn i ti bɔ an bolo bilen anw jigi ye o kɛn bɛ fédération 21 o ka hakilina ye sɛbɛnnikɛla ko a ko comité national olympique sportif du Mali senosmu Wajibate k'a dɔn a bureau falen kan ka kɛ n'o y'a sɔrɔ kolobɔ kalabamanw ani maajugu dɔw bɛ yen olu bɛ kurutu kuma ani nkalon ni namara la fa bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn Habibu Sisoko a tɛ kuma sabula i k'a dɔn baara ani kɛwale bɛ kuma nɔ na fédération 21 Wajibate olu bɛɛ lajɛlen kɔni u ka ŋaniya jira tarata tɛmɛnen k'a jira k'a fɔ olu tɛ maa si fɛ u da tɛ kumana na ni Habibu Sisoko tɛ sɛbɛnnikɛlaw ko nin kuma in kɔni fɔ Wajibate k'a dɔn juguw ni karatumaw bɛɛ lajɛlen da den na fédération malienne d'athlétisme fédération malienne de basketball fédération malienne de boxe fédération malienne d'escrime fédération malienne football i k'a dɔn handball min ye judo handisport min ye jeu de dame ka taa se ngi ɲininka jeu d'échec min ye karaté lutte fédération malienne pétanque a ka ca taekwondo tennis de table bras de fer cricket fédération malienne de nin ye jumɛn Yosili kan judo Wajibate a ka ca nin bɛɛ lajɛlen 21 ninnu bɛɛ lajɛlen ko ko Abibu Sula u ye Abibu Sisoko u ye tanu min da ka Abibu Sisoko sɛrɛ san 24 a bɛ comité ɲɛmaaya Wajibate a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ a ye hakilina min da k'olu sɛgɛrɛ olu ti maa wɛrɛ dɔn i k'a dɔn ayiwa Abibu kɔ o de la min ye commandant Adama Mariko ale ye président fédération malienne de karaté o y'a jira k'a fɔ fédération nationale aki fédération fɔn fɔn n'olu bɛɛ lajɛlen ko k'u b'a kɔ Wajibate u ye bolonɔ bila sɛbɛn de kɛ koyi i k'a dɔn ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ ka sababu kɛ mun ye sariya bolo ni hakilinaw ye min fɔ u y'a bɛɛ lajɛlen dafa u b'a ɲini Abibu Sisoko fɛ hali n'a sɛgɛnna comité baara la n'a b'a fɛ ka bɔ a la a ti bɔ a la sabula a ye min ni min jira olu la san caman kɔnɔ san tɛmɛnen na olu b'o ɲɔgɔn na de nɔfɛ Wajibate ni bonya barikala maa ma i se k'i cɛ i k'a dɔn ayiwa Habibu Sisoko yɛrɛ ko a ko n'o don o kuma a kun b'a kɔrɔ ka sababu kɛ ale yɛrɛ ka ma ale yɛrɛ ninkuni Wajibate ni nin bɛɛ lajɛlen ko k'u b'ale de nɔfɛ o kuma ale donna Wajibate k'a dɔn wulikajɔ a y'a jira k'a fɔ ale kɔni a tɛna foyi bɔ ɲɛta in na dabali kura ni fɛɛrɛ kura minnu kan ka tigɛ u delila ka min fɔ ɲɔgɔn ye u kelen don a ko janko ɲinan min ye Jeux olympiques Paris 2024 jigi dalen don an ka ndolatana denmisɛn minnu kan Wajibate olu bɛna nimisi wasa
o kuma ale bɛ lamɛnni kɛ wa jabate k'a dɔn o kuma ale sigilen don ka bɛɛ lajɛlen lajɛ hadamadenya ani a wɔ nafolo min b'a to baara bɛ ɲɛ u bɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa olu bɛɛ lajɛlen ka dafa nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la nouvelle horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a tɔgɔ ko Mahamani Ture Mahamani a ko min ye an ka taa sirakɔrɔ Megetana karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye lakɔliko ye kuma minnu bɛ ka fɔ ŋunuŋunu tɛ lakika don sabu a y'a yira k'a fɔ min ye dugumakalan minisiriso ye n'o ye ministère de l'éducation nationale ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ olu kɔni ye sariya dɔ ta kabini san 2010 ni k'a yira k'a fɔ badɛbɛcili min tun bɛ kalan na lawale la o tuma an bɛ don min na ko bi kunun ni bi tɛ kelen ye o tuma ko bi kalan karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ k'a bɛ kɛ ni nɛgɛ janko denmisɛnw bɛ se ka faamu cogo min na u ye kalanko tiɲɛ a tiɲɛna dɛ wallahi kalanko tiɲɛna ni kɔni ko denmisɛnnin tɛ bugɔ a tɛ bila jeunes na gɔngɔli tɛ tɔrɔ a kun wa jabate ye kalanko tiɲɛ wallahi la kibaru la lɔgɔliko tiɲɛna naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ kabini sariya in taara a b'a ye k'a fɔ bilakasuma k'a la min kɔni ye ka don ba la o tuma baara daminɛna an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a yira k'a fɔ dugumakalan k'a daminɛ primaire ni fo 9e na min ye kalandenw ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u mana ko lankolon kɛ cogo cogo o tuma min kɔni ye ɲɛmaaw ye k'u k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen la min ye badɛbɛ gosili ka denmisɛnnin ci fo k'a ɲɛ bilen walima fo k'a kɔtigɛ maa o maa ko ne yer'o la i bɛ bila sariya ka minɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ yɛrɛ la fana wa jabate lɔgɔli karamɔgɔ dɔw dana ka jugu dɛ u b'u mɔnɛ bɛɛ bɔ lakɔli karamɔgɔ dɔw bɛ yen o misiw bɛ yen dɛ olu fana dana de kɛ an k'o fɔ dɛ o misiw bɛ yen waliden de bugɔ fo k'i nina ban o fana b'a la o ko mana kɛ cogo cogo hali wa min ye ɲumanw ni jugumanw b'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye sirakɔrɔ Megetana nin baara in kɔni kɛra ye olu ka lɔgɔli public dɔ bɛ yen min kɔni lɔgɔli public tɔgɔ min b'a la o ye medersato.com ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ jateminɛw nana kɛ min kɔni o lakɔli mɛtiri dɔ la o tuma ale kɔni sina ka busani ta ni k'a ka lakɔliden dɔ badɛbɛ gosi k'a ci o k'a ci karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ fo ka kulekan b'a da kɔnɔ min kɔni lakɔliden sa ale kɔni taara ta fɔ a somɔgɔw ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ an b'o de tile la somɔgɔw kɔni n'a ma diya u ye u bɛ wuli n'a ye ne ka fanga sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye o kumakan kɔni folofolo la fo ka taa don dekapu olu tulo kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ wulila joona fari ni kana lakɔli kofɔlen kɔnɔ maa min kɛra sababu ye ni ka den fitinin ci kosɛbɛ min kɔni directeur ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u y'o gulon fɔlɔ tile 3 o tuma k'a kana se lakɔliso yɛrɛ la a b'a dɔn lettre circulaire dira ma k'a yira k'a fɔ maa kana bɔgɔ bilen lakɔliso kɔnɔ mun na ale ka lakɔli karamɔgɔ dɔ ye denmisɛnninw gosi sɛbɛnnikɛla ko min ye lakɔli karamɔgɔ ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u y'o bila sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan o tuma min bɛ fɔ nin ko in na min kɔni bɔgɔli ye maa minnu kɔni bɛ n'a ŋaniya b'u kɔnɔ k'u k'a dabila sabu n'i tigɛ tara la hali n'i ka baara dɔn ɲuman t'i kan dɛ denmisɛnnin k'a kɔrɔfɔ o tuma ko o bɛnnen don denmisɛnnin k'a bagabaga o bɛnnen don nka min ye moto kura ye walima kuranjurunin walima berekurun k'o da bi denmisɛnninw kun kunu den don a kɔnɔ falen to la barika mun b'a la a ka kɛnɛ nin na o tɛ bi dɛ nɔnɔmugu jinimere o yɛrɛ k'i bɔ a la sisan hadamadenya gɛlɛyara koyi wa jabate i k'a dɔn hali lawale la i k'a dɔn sigida la i kelen t'i den lamɔ sabula ni den ye kojugu kɛ bɔlɔ kɔnɔ dɔ fa tɛmɛ dɔ b'a minɛ nin tɛ karisa den de u b'i minɛ a b'i sɛbɛ kɔrɔ ti a b'i sɛbɛ kɔrɔ ti wa jabate i k'a dɔn n'i taara so a ti ku i la k'a fɔ i fa ye ko e ye nin kɛ karisa den minɛ k'i bugɔ nka bi i bolibaatɔ bi don a kan so i bɛ n den bugɔ mun na e ye ne kɛ n den bugɔ wa ne ko i den ta den ta naam dugu bɛ jɔ o kan ka tɔgɔ di sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min kɔni diɲɛ yɛlɛmana ayiwa yɛlɛma dɔw kɔni bɛ n'an man tɔgɔ da barata min kɔni ko bɛɛ lajɛlen bɛ na nɔgɔ ka d'an ma dɛ sabu kalan kɔni karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ sabu maa minnu bɛ ka sanayɛlɛn sɔrɔ bi n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔtigɛra nka bagabagali k'o bɔ kalan na a ko min ye bi denmisɛnninw ye olu bɛna kɛ sini ɲɛmaaw ye cogo jumɛn na karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni ka jamana jɔ ka jamana baaraw kɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni ye bɔgɔli ye i ka dala k'a fɔ k'u k'a ko in lajɛ hali ni dɔɔnin bɛ kɛ ni ɲɛnama tɛ kɛ k'o fana ka fisa ni bɔgɔlibaliya dɛ o fana tiɲɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnin don Mamudu ni nin n'a ɲɔgɔnna kɛra funteni na an ka tezara min i k'a dɔn premier n'an y'o min hakiliw bi fara ɲɔgɔn kan ɲɛma dɛ cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ n bala cogo bɛ di
Walbate ne bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a boliko siɲɛ 400 ani siɲɛ 8 Alhaji Abe Haidara Shirifukɛ nin y'a ka sɛbɛnni ye Walbate k'a dɔn a ka gɛlɛn min ye foroba cakɛda ye i k'a dɔn syndicat o ka ɲɛmaakɔrɔ tanu walima ɲɛmaakɔrɔ k'o ka kuma ɲuman fɔ n'a sɔrɔla i ma baara kɛ walima i ma jɔyɔrɔ kɛ a bɛ gɛlɛya min ye domaine Walbate k'a dɔn domaine ɲɛmaakɔrɔ de ye Ablaye Diko Fulajɛ Walbate k'a dɔn a bɔra ye a tɛ hali waati janbɔ Walbate nka hali bi n'a ka bi i k'a dɔn service da in bara k'a kɔ kasi section syndicale des domaines CADSAS Walbate k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye u ye ɲɛji yɛrɛ de bɔ sabula u ka directeur national kɔrɔ Ablaye Diko u ye lettre kɛ ka ɲɛsin ma Walbate k'a dɔn lettre in bɛ bonya de kofɔ a bɛ tanu de kofɔ ko don min olu y'a mɛn ko Ablaye Diko k'a wulila Walbate tɔ foyi ma t'olu la nka se t'u ye sabula foroba cakɛda a bɛ kɛ ten i bɛ dɔ kɛ i bɛ fɔ dɔ kɔ dɔ yɛrɛ bɛ f'i kɔ a ko nka min a ye min juru la baara in kɔnɔ n'o ye cɛsiri ye ani faso kanu a ye min juru la Walbate n'o ye wari ɲini ye ka di jamana ma section syndicale ka bɛn kelen kan Walbate k'a dɔn gɛlɛya ma deli ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ abada o kɔni sɔrɔla Ablaye Diko yɛrɛ a ka hakili ta ko ɲuman na avril kalo tile 11 a k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni y'a ka wuli ka jɔ ye ani service da in yɛrɛ a y'a bila danga min na maa min bɛ fɔ a kɔ Walbate o ye baara sɔrɔ sabula n'i nana sɔrɔ cakɛda yelen bɔlen don a wuli ka jɔ ani dabalikɔrɔ tigɛlen don a kelen bɛ ka sangaba sɔrɔ n'i nana bila o camancɛ la Walbate kamana bɛ gan fo n'i yɛrɛ kɛra maa kolo gɛlɛn ye n'a fɔ Ablaye Diko Walbate miliyari 477 a n'a kunkanfɛ Walbate k'a dɔn san 3 in kɔnɔ a y'o de dasi jamana wagandeba kɔnɔ ten tata a ko min y'u ka ayiwa secrétaire général section syndicale min ye domaine ni CADSAS ye Mamadou Keita ani baarakɛlaw ni jɛɲɔgɔnw farala ɲɔgɔn kan anw ka nin directeur kɔrɔ in kɔni yalima an n'a ɲɔgɔnna sɔrɔ wa a se bɛ Ala ye min kɔni cadre min don a tun bɛ cakɛda in fɛ a bi baara fɛ a bi baarakɛlaw fana sɛbɛkɔrɔ bonya sabula a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ anw ɲɛna ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ o tuma an kɔni bɛ dugawu k'a ye a bɛna wuli ka jɔ kura min kɛ ka baara kura min kɛ an dalen don a la i k'a dɔn a mana taa cakɛda la i k'a dɔn olu na bonya sɔrɔ sabula ani bonya de bɔra anw fɛ yan section syndicale Walbate k'a dɔn k'a ka ɲɛmaa kɔni danu jangu ɲɛmaa kɔrɔ Walbate o b'a jira k'a fɔ jɔnko la a ye baara kɛ ka se a dan na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la lelitɔ maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Kadija B Cɛsoke ko Walbate a ko min kɔni ye an ka du kɔnɔnaw ye sɛbɛnnikɛla ko waleya dɔ bɛ ka kɛ a baara ta n'an ma ta ni hakili ye min kɔni a masiba kɔni o barika ka bɛn nin waati kofɔlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ karamɔgɔ Walbate b'a ye k'a fɔ buramuso kɔrɔba ani fitinin a bɛnbaliya kɔni o bɛ du caman kɔnɔ walima min ye nimɔgɔkɛ ni nimɔgɔmusow ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jateminɛw ye sa o kɛra fan caman kɔnɔna la karamɔgɔ Walbate i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw danbɛ du kɔnɔnaw la a ko Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ n'i ye farafinna cɛmancɛ bolo ni farafinna tilebiyanfanw lajɛ i b'a ye sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen gɛlɛya kelen ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye jateminɛ minnu sɔrɔla n'ale yɛrɛ kɔni galabu sɔrɔ ni ka sɛbɛnni kɛ nin hakilina in kan karamɔgɔ Walbate o ye du caman bɛ n'o ye dubaw ye musokɔrɔba ale bɛ duba kɔnɔ walima cɛkɔrɔba bɛ yen karamɔgɔ Walbate b'a ye k'a fɔ denkɛ furumuso o tuma ko caman de bɛ bɛnbaliya dugu jɛnbɛn munna min ye buramuso kɔrɔba ye ani min ye buramuso ncinin ye karamɔgɔ Walbate munna o ti bɛn mun ni mun de b'u ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ Walbate bɛɛ n'i ka taabolo n'i ka hakilina don du kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko n'a taabolo la i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni o dugu jɛlen bɛ min kɔni buramuso kɔrɔba dɔw ye karamɔgɔ Walbate k'olu kɔni b'u senna ta k'a k'u denkɛ muso ye n'u denkɛ muso ye fini o fini don walima ka ko kɛ o b'o ɲɔgɔnna kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Walbate min ye muso dɔw fana bɛ yen n'o ye denkɛ muso buramuso nciniw olu fana b'u senna kɛ min ye u furu kɛ u ba ye karamɔgɔ Walbate n'u ye ko la u b'o ɲɔgɔnna ladege sɛbɛnnikɛla ko a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye kansinamusomaw ye i b'a ye k'a fɔ dɔgɔni muso ni kɔrɔkɛ muso du kɔnɔnaw la karamɔgɔ Walbate olu fana kɛmɛ k'u ɲɛtana kɛ ɲɔgɔn ye ni dɔ ye fɛn dɔ kɛ ni se b'o cɛ ye dɔ in fana b'o ɲɔgɔnna ladege ka sɔrɔ se t'o ye sɛbɛnnikɛla ko hali n'o bɛ don dajugu fɛ karamɔgɔ Walbate a golo tɛ se yɔrɔ min na n'i y'a sama ka se golo laban bɛ fara sɛbɛnnikɛla ko n'i ye du kɔnɔnaw lajɛ bi ɲɛmada e tɛ min ye k'i yɛrɛ ko ye diyagoya min t'i bolo k'o yira jama la diyagoya
karamɔgɔ daba tun ko gɛlɛya mun b'an ka du kɔnɔnaw la bi k'a filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni Mali gɛlɛya ti ban karamɔgɔ daba tun kuma i golo tɛ se yɔrɔ min kana sama ka se yen fɛn mun t'i bolo i kan'i yɛrɛ ko ye bamananw ko o kuma ko min kan'i yɛrɛ kɛ sanba ka sɔrɔ misi tɛ kɛ wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko Mali ta bolo tɛmɛ de bi sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye musokɔrɔbaw ye karamɔgɔ daba tun u k'a lajɛ u ka donso yɛlɛma min ye buramusonciniw ye u k'u bolo daw dusu la denko k'u bolo daw dusu la maa ka ni ɲɛmada maa fɛ i ye min ye i ka t'o minɛn kɔnɔna la i tɛ min ye i t'o ye mangala ko ten min ye min ye o y'o ye min tɛ min ye o tɛ se ka ko yabada o tuma min ye Mali du kɔnɔnaw ye ko n'an dun ma to an ka bɛrɛ kɔnɔna la a laban dɔ bɛ dɔ o tuma ko dɔ bɛ don gasi kɔnɔna la kunnafoni filanan ye an ye min bɔ leliti kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Jabate ka nin kuma ye nin ye kokɔrɔ ye i k'a dɔn ayiwa kokɔrɔ don kura tɛ Jabate a bɛ mɛnna dɛ nin bɛ an ka jamana ninnu na wallahi nka Jabate k'a dɔn duguba kɔnɔna o de y'a ko tɔ gɛlɛya ko k'a fɔ k'a to sabula n'i bɛ duguba kɔnɔ Jabate k'a dɔn buramuso kɔrɔbaw n'o ye ayiwa cɛ woloba ye a bɛ k'o ɲɛna a denkɛ ye muso min furu ka na i k'a dɔn o nakun y'ale ye o y'ale fadenmuso ye Jabate a bɛɛ ye hakili de ye wallahi hakili dɔrɔn i ye muso min fana furu Jabate a bɛ k'o fana ɲɛna ko musokɔrɔba bara ka sama ne e walima ka sanga ne e parce que i y'a denkɛ muso ye Jabate nin si tɛ n'a faamuyara k'a dɔn a fila bɛɛ fɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ sigi kun ye fɛn kelen ye sabula muso bɛ Ala deli fɛn min na o de ye ka den sɔrɔ den ka muso furu a ɲɛna o fana ka denw sɔrɔ ale ɲɛna Jabate o y'a ka Ala deli mais comportement ni jogo walima ko kɛcogo o de bɛna fili ye n'o nana du kɔnɔ ka ban Jabate k'a dɔn fura foyi t'a la fo denkɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la o dun maa tɛ bɛɛ ye bi woloba ani furumuso Jabate o tɛ ɲɔgɔn ye sira kelen na abada tɛ fan kelen fɛ u ka ko yɛrɛ tɛ kelen ye ba ka sigi a ba ya place la k'a dɔn ne de ye denkɛ wolo Jabate y'i denkɛ wolo mais i ka da la k'a fɔ i cɛ tɛ i cɛ tɛ dɛ o tɛ dɛ i den de don min jɛ don o ye a ye muso min furu wulibali don dɛ cɛ de bɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ o don dɛ i cɛ tɛ o ayi muso mana na e sinamuso t'o ye non i sinamuso t'o ye o gɛlɛya ti ban dɛ n'o ma faamu dɔrɔn gɛlɛya ti ban tant que i m'o bila i kunkolo la Jabate sigi bɛ koya o ye tiɲɛ ye Ala k'an kisi yarabi du caman bɛ a koyalen don ka koya nin kuma in mana fɔ e bɛ telejugu da gabuda la a bɛ tɛgɛrɛ fɔ to payi daba tunkara n y'a bɛɛ fɔ bi sabula kuma in da o tɛ dɛ wala a y'a jogo dɔn bɛɛ ka to i place la sigi ka diya aw bɛɛ nakun ye denkɛ in de ko ye denkɛ min n'o ye e furu a ba ye musokɔrɔba min ye n'a ma ɲɛ n'a ma bɛn a b'ale de fa joona a bɛɛ bolo b'a jɛ a bɛɛ bolo b'a